Bi alamisa ye utukalo tile 13 san 2026 malidenw k'aw fo dante foli min na ka lɔdɔniya k'a fɔ chef d'état major ko k'a bɛ jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔniya ka bɛn ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ ye kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw minnu i ka dɔn n'u minɛna jatigɛwale tigilamaw fɛ ka bɛn ni avril kalo tile 25 san 2026 ye Mali jamana kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ladɔniya kɛra k'a yira k'a fɔ o finitigilaka maa 82 bɔyanko i ka dɔn Mali finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ olu sera ka kanabila sɔrɔ an bɛ waati min na fɔ bi ka bɔ min bɛ tali kɛ FLA mɔgɔ ale ni ka taa se ZINIMI mɔgɔw fanfɛla la o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ don min na fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ ni finitigilakaw minɛlen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni avril kalo tile 25 ye jatigɛwale tigilamaw fɛ Mali chef d'état major n'o ye kɛlɛtigi ale ye laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ don min na fɔ bi ko a bɛ foli tanu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma u ye wulikajɔ min sabati min bɛ kɛ sababu ye u tɔɲɔgɔnkɛ minnu ko minɛlen don i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw fɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛla fɛn b'a to olu bɛ se ka kanabila sɔrɔ cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen na k'a fɔ ko u kun minɛlen don o waati la a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin olu ma bawo ka d'a kan u minɛlen u ye dusumanjɔ kɛ ani sabali ani muɲu kɛ fɛn b'a to u tɔɲɔgɔnw bɛ baara min na o baara ka se ka nɔgɔya u ma cogo min na u ka se ka kanabila sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ a k'a bɛ jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔniya ka d'a kan ninnu minnu minɛna i ka dɔn k'a fɔ u ye engagement sugu bɛɛ kɛ fɛn b'a to u ka ko bɛ se ka to bala cogo min na o i ka dɔn u faralen tora ɲɔgɔn kan i ka dɔn papali wale ni jatigɛwale foyi ma se ka u sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ k'a bɛ jamanadenw ladɔniya k'a fɔ malidenw kɛrɛnkɛrɛnma an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min sabati ka se ka nin baaraw sigi sen kan bawo ka d'a kan finitigilakaw ka jija nin wulikajɔ kɔnɔna na garisababu sa u sera ka bɔ nin waleya cɛjugu kɔni kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ a k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na diɲɛ tɛ yen an ka se ka o to an yɛrɛma cogo min n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka se ka kanabila ko o sɔrɔ cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ a k'a bɛ maliden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔniya k'a fɔ nin wulikajɔ min sabatira i ka dɔn o kɛra sababu ye sa i ka dɔn ninnu ye yɛrɛmabila sɔrɔ cogo min na ka na an ka jamana kɔnɔna na an bɛ waati min na fɔ bi nka nin waati in na u bɛ bolo min kan u tɛ bolo jugu kan tuguni bawo ka d'a kan u lakananen don u ni u farikolo la basima foyi kɔni tɛ nin cɛ maa 82 kɔni na an bɛ don min na fɔ bi k'a bɛ malidenw invité ka na hali sisan an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn b'a to jamana in cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka na cogo min na ani fana wulikajɔ min sabatilen don fɛn b'a to an ka se ka an ka finitigilakaw dɛmɛ a cɛfɔ ni kanbɛn na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na fɛn b'a to finitigilakaw kɛlen ka layidu min ta fɛn b'a to ka jamana bɛɛ lajɛlen lakana o baaraw ka se ka sigi sen kelen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Yang Vezela i ka dɔn ale ye maa ye maa min k'a fɔ ko a kun condamné Mali jamana kɔnɔ nka an bɛ waati min na fɔ bi ale kanabila sɔrɔ ka bɛn ni bi utukalo tile 13 san 2026 ka bɔ an ka jamanakuntigi yɔrɔ n'o bɛ tali kɛ le général d'armée Assimi Goïta le président de la transition chef d'état ale ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnma ka se ka i ka dɔn k'a fɔ Yang Vezela ka se ka grâce présidentielle kɔni ka o kɛ a ye an bɛ waati min na fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin kun ye maa ye maa min fana k'a fɔ ko a kun nɔ yera don tɛmɛnlenw na k'a fɔ ko maa minnu ye fanga dafiri baaraw sabati sen na kɛrɛnkɛrɛnma ni maa dɔw farala ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ Abasi Dambele ka taa se Nɛma Sagara fo ka taa se maa wɛrɛ caman ma minnu kun nɔ minɛna k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u y'a ɲini ka se ka jamana yɛrɛ ka lakana ka o tiɲɛ cogo min na o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an b'a ladɔniya k'a fɔ Yang Vezela yɛrɛ ye maa min ye a kun bɛ Mali jamana kɔnɔ san caman na a kun bɛ min bɛ tali kɛ nanzaraw ka ambassade min kun bɛ yan nɔ i ka dɔn k'a fɔ a kun b'u ka ambassade kɔnɔ ka baaraw sabati sen kan wa i ka dɔn k'a fɔ maa min fana don sécurité d'état maa don maa minnu k'a fɔ ko jamanaw b'u ci ka na jamana wɛrɛ de kɔnɔ fɛn b'a to ka se ka na sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan ani ka se ka kunnafoniw ta ka di olu ma cogo min na o hukumu kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a kun kɔnɔna k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ san 20 kaso de kɛ a sen tɛ bila i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔ kan a b'o san 20 kaso kɛ yan nɔ ani ka fara sefa wari miliyɔn 3 bɔyanko a kan ka min fana sara an bɛ waati min na fɔ bi nka hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ san 20 kaso an bɛ waati min na fɔ bi n'a kun condamné na ka bɛn ni juin kalo tɛmɛnlenw ye k'a fɔ k'a kan o san 20 kaso kɛ an bɛ waati min na fɔ bi jamanakuntigi son excellence Assimi Goïta ale kɔni yafa kɛra a ma an bɛ waati min na fɔ bi ka se ka Yang Vezela ka o bila a yafara Yang Vezela ma ka a bila an bɛ waati min na fɔ bi nka an bɛ ladɔniya k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ tiɲɛ mun ye a labilalen kɔfɛ nafolo kasabi min n'a fɔra k'a kan k'o sara o nafolo kasabi kɔni o ma bin ka bɔ a kan bawo ka d'a kan o nafolo kasabi kɔfɔlen a b'o kɔni sara Mali jamana ye an bɛ waati min na fɔ bi yafa kɔni ma kɛ o wari kɔni ma nka min bɛ tali kɛ an bɛ don min na fɔ sisan n'a bɔra Mali jamana kɔnɔ ka se ka u ka jamana sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Faransi san 20 Yang Vezela a sen tɛ bila Mali jamana kɔnɔ tuguni ka n'a da don foyi la o ye ka dɔn k'a fɔ a sen tɛ don Mali ko fan si la fo san 20 ka tɛmɛ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ